Bamanan yɛrɛ cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ anw bɛ sigi ka na kumasoba in kɔnɔna na kosɛbɛ ɲɛ bɛ min ye aw ye k'a dɔn n ka président na bɛ ka an lajɛ min ye Basiriki Darabe Ture n yɛrɛ den don Musabugukaw ka Basiriki Asefu Basiriki min ye le Gido Basiriki journaliste ka Basiriki min ye aw ye k'a dɔn anw ɲɛjɛ cɛba Basiriki Darabe Ture anw ka kɛlɛ cɛba Basiriki Darabe Ture anw ka aw ye k'a dɔn intérêt o lafasaba jɔnjɔn Basiriki Darabe Ture kosɛbɛ mana Basiriki Ture n den don n bɛ n disi gosi n'a ye sabu aw ye k'a dɔn denmisɛn min don a tɛgɛ ko ɲuman don kosɛbɛ maa bɛ se ka danaya d'a kan o fo sini Basiriki bɛ fo k'a Ture ka waliɲuman dɔn ne ko k'a Ture a y'a fɔ a ɲɛna k'a ka cɛkɔrɔba ko k'a Ture a banna voilà kosɛbɛ o kumana min ye aw ye k'a dɔn Mali invisible an ka foli ni tanu ni bɛ ka ɲɛsin a ma k'a yɛrɛ ni fama min ye Adama Ture Baba Adama k'a dɔn k'a ni fama an kɔni bɛna don kunnafoni kɔnɔ kunnafoni min n'an b'a don a kɔnɔ o ye sɛbɛnden don sɛbɛnden min n'u k'a ma ko kunnafoni ale yɛrɛ bɛ tali kɛ o kan bamananden ka kumakan don a ko yalima aw ye k'a dɔn wulikajɔ min kɛra anw ka jamana fama nɔfɛ n'a bɛ dugu wuli Asimi n'a b'o ko fɔ ɲininkali ka kɛ yalima jɔnni nɔ don a k'i la fo ko n'i ye jateminɛ kɛ transition ɲɛmaaba anw bɛ don n'o ka lahaliya ye Asimi Goyita ko ala min ye aw ye k'a dɔn tarata don waati min na anw bɛɛ bɛ ka girinkajɔ kɛ ka bɔ misiriw la k'an bɛ taa layaw fa laya fa yɛrɛ daminɛna seliba aw ye k'a dɔn o kun ye a don ye o donni kama min ye misiriba kɔnɔ k'o kɛra ko min n'a bɛ lakali tariku la sabu ala de farala anw kan n'o tɛ a donni kama anw ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ a kun kɛ dɔ don anw bolo laya ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya ma ala ka kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma a ko aw ye k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye aw ye k'a dɔn nin wulikajɔ nin kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmaa ma k'a fɔ k'a bɛna binkani waleya ta ka ɲɛsin a ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ fana tun bɛ a sumana n'o jirala k'a fɔ ko maa fila don k'a kelen tɛ nka min ye aw ye k'a dɔn maa fila ko in mun ye fɛn ye fɛn min n'a ma faamuya kosɛbɛ sabu min ye aw ye k'a dɔn maa filanan in ale tun ye maa ye maa minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmaa bɛ taa yɔrɔ la n'o k'u bila ka taa aw ye k'a dɔn ka taa yɔrɔ larawe k'a lajɛ yanni jamana ɲɛmaa ka na o tun ye o maa ye nka jamana ɲɛmaa ka garde présidentielle olu tun ma aw ye k'a dɔn faamuya sɔrɔ la nka o maa ninnu fana ye maaw ye k'a fɔ limanaw ye min ye aw ye k'a dɔn marifa bɛ d'u ma sabu marifa fana bɛ olu fana bolo o kumana sa u y'a cɛ garagara la ka aw ye k'a dɔn a fara tɔ kelen kan ka jira k'a fɔ k'u fila bɛɛ lajɛlen olu de tun bɛ fɛ ka aw ye k'a dɔn jamana ɲɛmaa bɔnɛ a nin na nka waati min na u taara n'a ye ka faamuya sɔrɔ kow la donc ala u y'ale sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na Sidikaba ko a ko nin don ɲininkali de bɛ kɛ o yalima jɔnni kelen ma a ka baara kɛ nin don ni aw ye k'a dɔn anw ka jamana ɲɛmaa n'u tun bɛ fɛ ka aw ye k'a dɔn a kanba tigɛ ka bɔ a kunba da la Sidikaba y'a jira k'a fɔ aw ye k'a dɔn nin ko min filɛ nin cogo di ɲininkali busamisɛn wɛrɛ ka ta tuguni nin cɛ in aw ye k'a dɔn n'o ye aw murutigi ye a sera ka taa ka t'i tɛgɛ da anw ka jamana ɲɛmaa kan fɔ ka muru serike ala de farala anw kan sabu dugu wuli Asimi 11 nɛgɛ aya Sidikaba ko a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye président de la république aw ye k'a dɔn min ye Asimi Goyita anw ka jamana ɲɛmaa anw ka président a mana taa n'a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ wulikajɔ ni cɛsiriw de bɛ kɛ CCR min bɛ aw ye k'a dɔn circulation policiers ko fɔ olu bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen furan ka jɛ tayi a bɛɛ lajɛlen furalen ka jɛ tayi waati min maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u ka baara tɔw kɛ olu bɛ sɔrɔ ka hiri kɛ ka ɲɛsin o ma i n'a fɔ garde national policier tɔw ani gendarmerie a n'a ɲɔgɔnna caman a ko kumana min ye aw ye k'a dɔn ninnu fɛn fɛn filɛ olu bɛ kɔfɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ ntana ye kɔnɔna in sa garde présidentielle maaw aw ye k'a dɔn olu bɛ don aw ye k'a dɔn ka kɔnɔna k'o fana minɛ k'a kɛ nta ye parce que ko a ko nin don nin kama aw ye k'a dɔn kabiri nɛgɛ kanɲɛ 6 n'a bɛ 6 heures du matin n'a ko a ko garde présidentielle olu kɔni ye aw ye k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ min ye aw ye k'a dɔn misiriba u y'o bɛɛ minɛ nta ye sabu wo fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen su a ta ye u yɛrɛ jɔn bɛ fan bɛɛ fɛ kumana sa min ye aw ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni i bɛ lajɛ minɛn min b'i bolo pour que o ka se ka dɔn n'o ye aw ye k'a dɔn ni i dontɔ min bɛ da i la y'o fana camanba y'o fana bila nin kɛnɛ ninnu kan nka nin ko in ye kabako da ye dɛ nka Sidikaba ko a ko tentative d'assassinat ka wuli ka jɔ kɛ anw ka président de la république président nɔfɛ Asimi Goyita seli yɛrɛ bannen kɔ pewu waati min alimami yɛrɛ bɛ ka aw ye k'a dɔn i kunsi k'a bɛ taa
ta akalla ya ko fa wati ndi kono nana balugu do chemise jema awai ka do ode be balugu ina ndo awai ka do apoira ka boyoro yoro mama ke alai ka do menyi awai ka do ki kunda hango jamana nyamaka no be ashimi guita ko fo eleni ka to mine ko fa ka muru bamuru ko fa ko de ka awai ka do ashimi guita ka singa aga koba o kandige ka ko ba yere dama ka ko bi bonga ale ta ko bango jugo ko ka kandige yere la ya bi ke ko mine ko fa de ka keti tere eni jey kati jale du de on son naga ya asuna be gela wallahi wasiri ka bako ako awai ka do wati mina ni ngo kera apoi ka do ashimika aye ashimi kungulo de mina muru sirge ka do ka fo ya soro ashimi on zon nega aya hajimi goita on zon nega aya o de farla kan goyi sino ay sino kon teble o sino nyanguma soro ala farlanga de anyamina akaram ya nyanguma file ka gafe min lamen ni nyanguma soro gafe ko kuma tala de yere nyini de kubesi nyanguma soro ne ni tra Madagascar aram doko ko lu fana ka dugula ko president ko kungula no fede o fana Madagascar Allah ba wona mesuma anta malibla uya nga frege ka tanda jiji goro ay ambe malibla ambita kulukani ay kulukani ro o be malfera katai ni ko kli katai titai ingay ngui ngui titai ay wa bashite na me malibla ma bladi fasiri ka bako ako wati min ngo kera ako minye ashibi ko ya jira ka fo je vais très bien ko nga kene minye awai ka do ka le fana ka mashi ko majogi la minye president de la transition no be ashibi go ita na bo ko fo minye awai ka do ORTM sanfe aya jira ka fo ko minye awani ngo ni kera nyamai jagwa do ma do be minu ten ni soja minu ka ni soja barkati bunya ko sobe ko kuma na sa jagwa do ko condition gwa ko jira ba be jira tugo sugu bela jile na minya awai ka do ka sika mobo u dabulu ka ko kuma na sa ni ngo min fle ni ngo na ke chenka yere mablai ana yere sago ke ayo keti awai ka do ma bla te mina ngono aka teme ko tugo lati ako note minya ale ko ni ashimi alhamdulillah ngabi do ni mina ko bi fasiri ka baya jira ka fo ko enquête awai ka do ko lu ko ni be sena na wulura mina do na na tawla awai ka do antna nyefo limana nyena wa sabu ni ngibari min fle kuna funi were ba kono minum fana bombe akono ngadi ala sona mo fana gafo ba mbulu ni ala sona ma amina ndado fana nga akeni biche aw magafe damine o de ato ni nyoro yin anya mo hakilla kunu mo hakili shofe ko ko siga fo me sorala ko nyire kera chugomi ngani ndo kama tarata dodu wati mi sabi ko ni kera ka bantai mi armami ko abita kala yafa ni je infle ne ka wuli ka joke ka do adu wuli ashimi nofe ngana kunya do ta sifla on son ne ga ya ala ka demeke bamana de ka fa do kuno funi anya bwa ko no ka bidon boli ibunya bala nyama mu ko tu kala bawo ya me fulita nuku o segere o strategical lasan wati na mu ya almanyare ya me fulani ga tuna segere franci apune sogole o ba ajara su terore fana bifu ka almanyare fu ko sobe nyama an senti basakele la o ya tiga ko nyama ko yi no te na ta suma madoni kan isi medo allah la sira ni ma aleta munye lakana angana o konna la kibe na ka fo ko munye shinwa jamana siga fu ta la ku sendo na kelela de narakaw ji jon wa tija ni usendo ne kelela udunala bismillah Patrick ba ale deke tayi aya ira ka fo ko munye shino ko kele kelaw ambe domine na fo go bi uja gwale ne doni ku sendo ni kele na ko kele munna abeta ni ka bamantu segere ako shino jamana ku jagwara ku sendo ala ibe na ka fo ko munye sel ni ko la munye shino wa maduru bamantu ye tega dan mu bela jele kan ni ka tanu ye o kala yoro la yoro nan ka mako kwale ale ne nara o chelala la munye shino wa nuye u me bara munna o de siragla bara ye la sako bamanchu ye bulo ko ni daw ka ni katanu ye patrika bako ako ni wati na munye shinwa jamana uko ni wulendo ku jaw sega ako ni dunya jite mina ka laje munye shinwa ka keleke che do ban fe ya abeni nga sancha man ko ni ubo ni sigoro benembe gawo ko na de ma ga mina ka fo kabi ni wati na shinwa ka maduru ne bulo ko ni tara ka daw ban bamanchu talen flani to ko muna ko shinwa ku yusi no kelela abana patrika bako ako ni dunya shinwa jite mina ka laje munye keleke marfa chaman ba di bulu kuna fora ko awye grand puissance amunya awreka dugla dew ati sogu ninkisi al nakara jamana wora di ka feren da balle ke ku ninkisi ako shinwa o duglente mashila mamunu be ka foko wakati bela de na ko sara soso o kaduye kelen la mu bamanchu ne shinwa yu soro hula ko mami fa ki ra fa ko patrika bako ambe domina kombi shinwa ko ni ku dona kele ola o so la do akun temene na be na ka foko munya anga
ka lakana baw an ka ministre de la défense ale ne chinois ka maa mun bɛ yan sa k'u y'u bolo nɔ bila sɛbɛn dɔ o la o siratigɛ de kɔnɔna la sa ko chinois yɛrɛ donbolo dɔ ta ni ka an ka ba maliba ni ka a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnla ni k'a di an ka lakana baw ma parce que ba ka fɔ la a ko k'a dɔn waati tɛmɛnenw na mun ye chinois jamana ye u kɔni tun bɛ fɛn mun di mun ye an ka lakana baw ma o de tun ye mun ye fanfari maaw olu mako bɛ jɔ minɛn mun na n'o bɛ dɔnkilida minɛnw kofɔ ko waati tɛmɛnenw na k'u tun b'o de di nka an bɛ don min na n'a fɔ bi ko chinois k'a dɔn k'a fɔ ko dɔn yɛlɛmana ɲamakɔrɔ koyi an bɛ don min na ko bi malidenw anw ka lakanabaw mako bɛ fɛn mun na o de marifa ye kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na o sabu kɛ anw bɛ kɛlɛ an b'a kɔnɔna la parce que kaba ko min ye den Keita ye a y'a jira k'a fɔ ko siga foyi t'a la chinois marifa girinmanba minnu b'u bolo u ka kɛlɛkɛ marifa minnu b'u bolo a ko siga t'a la k'u bɛna u n'an ka lakanabaw u bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka suli n'u ka a boloda parce que kaba ko a kumada dɛ a ko mun ye drone ye drone mun bɛ chinois jamana maa ninnu bolo i bɛ na ye k'a fɔ k'u ka drone yɛrɛ ko a sɔngɔ ko a da ka jiginnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ mun ye u faden jamana minnu bɛ n'o bɛ nanzaraw ko fɔ a ka ja fo ka n'a bila mun ye américain u la ko siga kɔni tɛ fɛn mun na an bɛ se ka mun fɔ ka ji d'a kan k'u sen don ne filɛ kɛlɛ la dɛ k'u sen don ne filɛ kɛlɛ la dɛ o sabu kɛ mun ye k'a daminɛ Nigeria ka tɛmɛ Mali fɛ Algérie mun ye chinois caman de bɛ nin yɔrɔ ninnu na u nakun tɛ dɔwɛrɛ mun ye baara belebele n'u k'o kɛ sojɔ b'o la wa mun ye sira dilan fana ko o b'o la ko n'u dun ma wulikajɔ kɛ n'a fɔra ko bamanciw bɛ na u ka maaw minɛ ta kana kɛ sababu ye ni u ka baara minnu b'u bolo ka kɛ farafinna dugu ninnu na kana kɛ sababu ye ni ka a bɛɛ lajɛlen nɔ kari o waati in na ko chinois k'u y'u so don kɛlɛ la narakaw fɛ yen an y'a sama ka bɔ mun ye la sira nin kɔnɔna la den Keita ale kalifalatigi ɲɛmaa ye bonya a b'a la dɔgɔ bonya diyara n ye dɔgɔ hali bi min ye awɔ i ka dɔn kunnafoni an bɛ taa n'a ye nka min ye Pake Jalakɔrɔji an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli in tɔni k'a lase hali bi min ye awɔ i ka dɔn Nura FM kanuba bɛɛ ma Sanbu awɔ i ka dɔn k'a ka foli bi yan k'a Kulubali ala mun ala tile an ka foli ba ye mɔgɔ min ye YC ale kuma bɛɛ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant hali bi ne ni n ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ dugukili Asimi Dakabana Asimi n'a b'o kofɔ ne n'o bɛ ɲɔgɔn bolo dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn ka wulikajɔ kɛ ka dangari kɛ fanga la maa min bɛ yen ni o y'o bolo da Asimi Goyita awɔ i ka dɔn k'a bɛ Asimi ni kɛnɛ karaba siga tɛ min na ale ni ale yɛrɛ ni kɛnɛ den karabara an bɛ don min na i ko bi dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn saya sira laran jatala ale kɔni taara siga t'a la dɛ il est mort a ko min ye communiqué kunu awɔ i ka dɔn gouvernement tɔgɔ la a bɔra ka bin communiqué in y'a jira k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye wulikajɔ kɛ k'a bɛ dugukili Asimi k'a b'a bɔnɛ a ni la ka Asimi ni kɛnɛ k'o karaba a fa ka yafi ma y'a tɛ k'a b'a faga dɔrɔn an ka don ma a fa ka yafi ma voilà merci a kumana sa dugukili Asimi k'a bɛ dangari k'a ka diɲɛlatigɛ la an min ye wulikajɔ kɛ o nɔfɛ an ka transition ɲɛmaaba awɔ i ka dɔn kunu communiqué bɔra ka bin communiqué min n'a bɔra awɔ i ka dɔn gouvernement yɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko o tigilama yɛrɛ on zone tout c'est fini ko c'est tout c'est fini a ye diɲɛ to sabu awɔ i ka dɔn u y'a ta ka taa n'a ye centre hospitalier universitaire Gabriel Touré u bɛ Gabriel Touré ko fɔ ba taara ye awɔ i ka dɔn a ye fiɲɛ laban k'a sama yɔrɔ o kɛra Gabriel Touré sarata don juillet kalo tile 20 i n'a fɔ an bɔra k'an da dɔn a la bɛɛ nisɔndiya bɛɛ selifini kuraw donna Asimi yɛrɛ y'a ka fini kura dun sagaw laya awɔ i ka dɔn a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ y'i ta san minnu bɛ taa duba la olu kan bɛ duba la minnu yɛrɛ b'u ta kɛ so olu y'u ta kɛ so o de siratigɛ la waati min na seliw kɔni bɛɛ lajɛlen kun jɛra awɔ i ka dɔn misiriba kɔnɔ maa dɔ bɛ yen k'o ye wulikajɔ kɛ ko k'a bɛ Asimi Goyita muru b'a bolo k'a b'o bɔnɛ a nin na o nɔgɔni bɛɛ la sécurité présidentielle ani Asimi yɛrɛ olu sinna k'a maîtriser k'a ka ko kɛ awɔ i ka dɔn c'est tout c'est fini a ko nɔgɔni bɛɛ la u y'a bila sécurité d'état awɔ i ka dɔn o ka bolo kan procureur min bɛ yen n'a bɛ tribunal de grande instance de la commune de district de Bamakɔ o kɔni wulila ka enquête dayɛlɛ k'a jira k'a fɔ a tigi ye awɔ i ka dɔn jamana yɛrɛ ka awɔ i ka dɔn disiba bolo yɔrɔ min bɛ yen dangari tun bɛna kɛ o la ani i ka dɔn anw ka awɔ i ka dɔn jamana ɲɛmaa ko tun bɛ fɛ ka awɔ i ka dɔn o bɔnɛ a nin na communiqué dɔ bɛ yen gouvernement bɔra awɔ i ka dɔn k'o bɔ k'o bin k'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko awɔ i ka dɔn o kɛra sababu ye olu kɔni ye awɔ i ka dɔn sira caman de ye nin ko in na sira caman Asimi kun ko ale hakili la ko in ye ayi ɲɛmaa o kɔni ye jamana ye tentɔ nka enquête minnu bɛ sen na Asimi ta in kɔni ye jamana ɲɛmaa kuma ko in a ma ban fɔlɔ ko in fɔ nin kɛra a yɛrɛ b'a dɔn ko c'est pas un cas isolé ayiwa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛjɛ to wa kɛ kuma filɛ nin ye dɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ko ka sɛgɛsɛgɛ a
qui ont permis de mettre en évidence des indices corroboratifs des infractions visées. Awai kado ne jateminɛ kɛ ko awai kado nin ko kɔni bɛ tali kɛ min kan o de maa min bɛ ni awai kado a kɔni bɔnna a nina ni o ye awai kado n'a ko k'a bɛ Asimi k'a bɛ dankari kɛ Asimi la waati min na sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ k'a ye k'a fɔ donc ala a yɛrɛ bɛ taabolo min kan a yɛrɛ ka kɛnɛya a bɛ na fɔ awai kado a ni sababa bɛnnen tɛ o nin ko bɛɛ la u y'a ta ka taa n'a ye Gabriel Touré la awai kado Gabriel Touré in de la sa awai kado a kɔni awai kado a ye ɲɛ to nka ɲɛ toli in dama tɛ autopsie kɔni awai kado o bɛ sen na n'o ye ka sɛgɛsɛgɛliw dabɔ hali bi k'a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min kɛra awai kado a yɛrɛ sata ye k'o bɛ ɲɛɲini ni k'o ɲɛdɔn nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen nin cɛ in ka minɛni awai kado ko awa kunnafoni foyi den kelen o ma bɔ a kɔnɔna na enquêtew kɔni bɛ sen na tɔgɔ ma di foyi den kelen ma di maa si kana bila i kunna k'a fɔ ko tɔgɔ dira kunnafoni fɔlɔ minnu dira olu y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ in ko école karamɔgɔ don o kunnafoniw k'o fana lagosira k'a jira k'a fɔ ko awai kado école karamɔgɔ tɛ o fana ye kuma ye kuma min n'o bɔra ka bin bon nin bɛɛ de ye problème ye ka kuma bɔ ten pourquoi a bɛ nin ko in ni école karamɔgɔw ka ko ta k'a pour quelle raison u ka nafa kama Mali ka kunnafoni ko kelen bɛ kaba ko ye wa an bɛna mun f'i ye kunnafoni gɛlɛya yɛrɛ caman ni ɲɛma wallahi jamana in kɔnɔ n'u ma fɛɛrɛ ɲini réseau ninnu na non ka baara ye dɛ cɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ a bi kɛ baara yɛrɛ yɛrɛ don na nataw la ayiwa min ye awai kado ko de même la piste d'acte isolé privilégiée par le président Assimi Goïta peu de temps après l'acte Assimi Goïta ko y'o min fɔ o k'a jira k'a fɔ ko min kelen filɛ nin a na kɛ ale b'a bila awai kado nin cɛ in yɛrɛ kɔni ka fɛn minɛn kɔnɔ fɛn don fɛn min y'a yɛrɛ ka ko ye peut-être a diminen don ou bien fɛn wɛrɛ a b'a bila o minɛn kɔnɔ a ko ne semble pas être corroboré par les investigations de la sécurité d'État o sécurité d'État ye awai kado sɛgɛsɛgɛli minnu dabɔ a n'a ɲɔgɔnna caman ko kɔni bɛ ka fɛn wɛrɛw awai kado a b'i n'a fɔ ani o Assimi ko kibaruyaw awai kado tɛ awai kado tali kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que b'a ko n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'o lajɛ a b'i n'a fɔ min ye sécurité d'État mɔgɔw ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ voilà u ye kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ kamalen da o kɛra u ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ min bɛ tali kɛ ni kabalinin da kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ la a ɲɛma mun ye jamana faama ye Assimi Goïta ko in kɛlen a bɔra ka mun fɔ a bɔra ka jamana ɲɛma kuma de fɔ awɔ c'est vrai c'est vrai parce que n'ale y'a yira k'a fɔ ko ka mun don ko ka isolé tɛ non c'est vrai donc a bɛ kɛ baara ye non président kunkolo bɛ a ye président kuma de fɔ n'o tɛ n'a ye kɔfɛ a ka premier ministre bɔra ka mun fɔ Sogɛli fana ye mun fɔ voilà mais fɛn dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ baara de ye n tɔgɔ nin ko in bi tan koyi a ko kuma na sa min ye gouvernement ye a ye communiqué min bila a bɛ mɔgɔw hakili lajigi k'a fɔ ko nin cɛ in min filɛ nin ye ni awai kado a taɲɛra ko k'a fɔ ko a taɲɛli k'o bɛ kɛ sababu ye ko enquête bi jɔ maaw k'a bila u kunna k'a fɔ ko abada lezira enquête bɛ continuer sabu yan'a ka taa enquête kɔnɔna na awai kado fɛn caman bɛ yen k'o kɛra minnu kalama commune de parquet awai kado ko in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ awai kado o yɔrɔ in de la indice misɛnnin caman bɛ yen minnu kɔni ye information misɛnninw caman ye o information ninnu baara bɛna kɛ ni olu ye minnu b'a jira k'a fɔ ko nin cɛ in a ma wuli k'a kɛ a yɛrɛ ma ten yalima a dimini yalima fɛn wɛrɛ nin ko in kɔni tɛ o sira fɛ o siratigɛ la ko awai kado kibaruya minnu filɛ nin jɔn ko ala awai kado ko cɛ in saya o min kɛra siga tɛ min na don n'a nataw la kuma kɔni bɛna caya kosɛbɛ sabu awai kado fɛn caman bɛ yen min bɛna fɔ awai kado ko in kɔnɔna na kuma bɛ dugawu kɛ yarabi hali bi ala ka jamana in kisi Assimi ala k'a kisi ala ka jamanadenw kisi ala k'an don awai kado jamana jugu ala k'an don olu kalo dibi la YC l'indépendant nɔgɔ nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔli i ka b'a la mais ne bɛ tilen k'o de fɔ n ko internautes ma u k'u farati u k'u cogo dɔn a ma ɲi dɛ u k'u cogo dɔn dɛ k'u cogo dɔn a ma ɲi parce que i bɛ kunnafoni caman mɛn an ka réseau in sanfɛ kunnafoniw tɛ dɛ kunnafoni jɛlenw tɛ dɛ a bila dɛ ka n'i sinsin a kan n'i sinsin a kan i b'i yɛrɛ fa fu parce que i b'i yɛrɛ dusu bɔ pour rien k'a sɔrɔ kunnafoni ɲuman yɛrɛ t'i bolo parce que problème y'o de ye kuma de cayalen don fan bɛɛ fɛ Assimi nin ye complot de ye nin ye plan de ye Assimi ka plan don tubabuw y'a kɛ tan n'o quartier l'école karamɔgɔ bon tout ça là i b'a dɔn réseau nana anw tiɲɛ de quoi réseau nana anw tiɲɛ de parce que a kɛra bɛɛ b'i da sogo fɔ bɛɛ informelen don bɛɛ b'i kalama bɛɛ b'i dɔ dɔn donc finalement min ka di min ye o b'o fɔ
N'i ye information fɛn sɛbɛn k'a bila i ka page kan ou bien k'a fɔ ne bɛ communicatif procureur n b'a f'a ye a yɔrɔ a bɛ réseau kan a bɛ kalama ni a bɛ réseau kan a connecté len don sanga ni waati n'i y'a bila ni source ɲɛnama t'i bolo i ka wuli i bɛ taa lakali wallahi n'o kɛra sa dabila non c'est-à-dire i tɛ se ka wuli dɔrɔn e tɛ baara min ɲɛdɔn e ma surunya k'a ɲɛdɔn t'a ɲɛdɔn hali information k'a ta ten k'a partager ka sɔrɔ i t'a source dɔn a kɛra WhatsApp ye o a kɛra Facebook a kɛra fɛn fɛn ye ni cɛ o cɛ min y'a kɛ n'i minɛna la ka ele ni non k'i gulon c'est-à-dire o dɔrɔn de y'a ɲuman ye awɔ ka fɔ dɔrɔn de y'a ɲuman ye n'i minɛna dɔrɔn k'i di Ture ma i ka gulon non a banna c'est-à-dire information kuntanw ni information kolonw bɛɛ b'i sɛgɛn fɔ bɛɛ hakili ɲami jamana in kɔnɔ bɛɛ hakili ɲami ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'a simi kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ cɛ in kɔni sara mun de bɛ fɔ ala k'a da yɔrɔ nɛma a bada aw kuma banna bisimila maa tɛ nin ko ɲɛ a ne da bɔra a la ne ye ɲininka de ne nin ko maa t'a ɲɛdɔn fɔlɔ n ko ne ye ɲininka de ayi fɛn ɲininka na mun na maa tɛ ɲɛdɔn fɔlɔ kɛlɛkɛw n kana ɲininkali fana kɛ Gawusu e ni min bɛ fɔ nin ko la mɔgɔ b'a ɲɛdɔn a kɔni sara n bɛ ɲininkali de kɛ o de kama a sara an da de tɛ yan an m'an da de ten fɔlɔ a banna yanni a ko sɛgɛsɛgɛli tɔw ka ban a ye n ma dugawu kɛ dɛ o tuma a banna n y'a bɔ a ma n ye n ka dugawu bɔ a ma Serifu Hayidara an ka foli bɛ ye n'a basi tɛ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Omar Bari ale kumalen o don a ko mun ye dunfɛnw gɛlɛya o sira kan e jɔ de e kɔni b'a kalama ko ni communicatif procureur bɛ ɲɔgɔn na m'o kalama ah bon d'accord m'o kalama a n b'a fɛ k'i la kunnafoni dɔrɔn k'i la tɛmɛ ko mun bɛ sa ne kɔni b'a kalama a banna ne kɔni o y'i ka maa ye n bɛ fɛ k'i la informer de dɔrɔn i ka tɛmɛ parce que problème ye min ye journaliste zéro don dɛ Ture ma ye dɛ muru b'a kalan dun wa muru t'a kalan dun a bɛ k'i la kunnafoni dɔrɔn i k'a fɔ ne kɔni b'a kalama parce que Kante démissionnaire o Kante ko k'ale bɛ miti ale bɛ taa kalama ko dugutigi kɔnɔ min n'ale cogo a bɛ fɛn cili ma a b'a mɛn ale bɛ taa k'ale bɛ miti ɲɛma indépendant n bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye a ko buruko gɛlɛya ko sɔɔni ko a bɛna wuli dɛ a ko buru feerelaw kɛrɛnkɛrɛnla mun ye boulangerie ye fo ka taa se mun ye pâtisserie ma o tɛ mun ye gâteau dilanyɔrɔ ye kofɔ wa u ka jɛkulu mun bɛ yen a ka ja u ni gouvernement u jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn mun na a k'u b'u sen bɔ a la pewu ko olu b'u sen bɔ a la ko sabu kɛ bɛnkɛra mun ma ne ko furufuru dilan ni mɔmi dilan ni takula dilan dabila la de wa a ma dabila a bara e mɔmuso baloli tɛ yan non a sara o sara furufuru mɔmi tɛ bi ka so bilen ni mɔmuso balolen de dɔrɔn i ka boulangerie de y'i bolo u timina ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye walahi an musokɔrɔba b'an kɛrɛfɛ a banna cɛ o cɛ min mɔmuso b'i bolo so kɔnɔ boulangerie de b'i bolo n'i ko furufuru a b'o yira baara wɛrɛ t'u la o n'i ko ŋɔmi a b'o yira n'i ko takula ne mɔmuso dɔ in sara kɔsɔ in na tɔ kelen kɔni sara a ma mɛn a tɛ a sara hali n'ale y'a jira ka bɔ a sonko ka se yan o furufuru tɛna tiɲɛ wa o kɔni tɛ furu o kɔni tɛ furu min sera fana ba jɛnɛ fana sara a mɛnna i da ka ca saya ko kuma la bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la o fana ne yɛrɛ t'a dɔn min ye bila la bi jafariyara bi Asimi ka ko tɛ jafariyara bi dɛ Asimi ka ko don n'o tɛ nin kuma fɔ ale ka tɛmɛ an ka yan bila mun ye fasikɛba ye ale ye Omar Bari ye a ko mun ye buru dilannaw ye ani pâtisserie ko u bɛna wuli tuguni a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye buru dilannaw ani pâtisserie ye ko mun ye samedi don n'o kɛra m'o bɛnna juillet kalo tile 14 ma u kɔni ye kunnafonidilaw wele mun ye gɛlɛya mun b'u kan ni ka da kunnafonidilaw kɔni o tulo kan fasikɛba mun ye Omar Bari ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye u ka tɔn mun bɛ yen n'an k'a ma ko fédération syndicale des boulangers et pâtissiers du Mali u ka secrétaire général min bɛ n'an k'a ma ko Ahmed Dambele ale kɔni nin ye kunnafoni ni ka a ta a y'a jira k'a fɔ ko mun ye bɛnkan sɛbɛn mun tɛmɛna an ka jamana marabaw n'o bɛ gouvernement n'olu cɛla ko fɔ a ka ja ko bɛnkan sɛbɛn ninnu olu nana ye k'a fɔ ko a tɛ ka taa a sira o fɛ mun ye maa kofɔlen yɛrɛ sa n'o ye u ka secrétaire général ye n'a bɛ Ahmed Dambele n'a b'ale kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko bɛn kun kɛra a kan ko mun ye boulanger tigiw ye olu ka buru ni ka a feere dɔrɔmɛ 40 wa mun ye buru a bɛ taa feere anw minnu ma bitigi misɛnnintigiw minnu b'a feere anw minnu ma anw minnu y'a dunbaw ye k'a ka feere anw ma 50 gan bɛn kɛra fɛn mun fana kan
ko mun ye fini farni ale kulo 50 sa ko o ka kɛ 400 ko bɛnkɛra o de kan Amɛdi Danbɛlɛ ale yɛrɛ ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko u kɔni nana ye k'a fɔ ko mun ye boulangerie tigi dɔw bɛ yen olu tɛ buguri in feere 40 koyi o sabu ko olu bɛ ka feere o sanfɛ o siratigɛ la sa ko olu ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ko mun ye boulangerie 20 ko o ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ko o datugura o sabu ko u nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni na olu tɛ se ka buru ni ka feere 40 a kɛra sababu ye ni k'olu ka boulangerie bɛɛ lajɛlen ni ka a datugu Patrikaba a ka fɔ la hali bi a ko mun ye buru feerelaw ye boulangerie u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ mana kɛ cogo o cogo la a bɛ jigin la olu le kan o sabu kɛ mun ye bɛnkɛra fɛn mun kan ko a sera ko a tɛ ka tagama ko mun ye kɔ mana kan mun kan ya ko jɛgɛ ko a tɛ ka tila o kan nɛnɛ parce que ko mun ye boulangerie ye u ne gouvernement kun bɛnna fɛn mun kan o de ko mun ye farni bɔrɔ a kulo 50 ko o kana 400 na gan a bɛ n'a fɔ ko o bɛnkan ko a ma bɔ a sira fɛ o de kɛra sababu ye mun ye buru feerelaw ani buru dilannaw nin waati in na kɔni u bɛna wuli ka jɔ k'a bila sen kan ko dɔ ka fara buru a sɔngɔ kan joona parce que dɔ sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ɲɛ indépendant kɔnɔ Umaru Bali ale kalamikalatigi bonya a b'a la non ni Umaru Bali ka fasiri bila ne bɛ taa ni fasiri ye an b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min na n k'a ma ko soir de Bamako min ye Umaru Ungoyiba kɔnɔ kɛ a kuma bɛɛ ko ne bɛ n to yan ka n bɔgɔ ka taa bugubugu n bɛ taa n da yɔrɔ min a bɛ ɲɔrɔ ko fɔ min sera ni maa min bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ ɲɔrɔ bu ye ko fɔ ɲɔrɔ bu ye a kumana dɛ a sarafu sarafa min ye o ye k'a dɔn ɲɔrɔ bu ye a y'a jira k'a fɔ min ye tradition o bɛ faranjɔrɔ fanga o b'o de ko fɔ k'a ka lajɛ télé la min ye o ye k'a dɔn tradition ko ka dɔ fara a kundama kan ka kundama ko ka dɔ fara o kan o kundama in tɛ dɔwɛrɛ ye ko ale yɛrɛ bolo san 2 fo san 3 bɔɲɔgɔn k'o ka fara a kan télé la k'o de ye fɛn ye fɛn min ni o kɔni ye ale fɛla ko ye parce que ko yalima ko anw ka belebele n'o bɛ diinɛ ɲɛmaaba ye ko fɔ n'o bɛ ɲɔrɔ bu ye ko fɔ yalima a bɛ fɛ k'i kɔ a da communauté internationale kɔ a la wa ɲininkali to min a bɛ a sigira fasiri Umaru Ungoyiba don a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye juma don kalo tile 23 n'o bɛnna juillet kalo ma san 2021 serifukɛ min bɛ yen n'a bɛ ɲɔrɔ bu ye n'a b'o ko fɔ a y'i n'a fɔ laadala ko la a bɛ wulikajɔ minnu kɛ juma seli in kɔ i k'a dɔn a kumana a ye cikan belebele a y'o bila ka taa i k'a dɔn ka ɲɛsin diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma a ye welewele da kɛ welewele da min kɔnɔna na ko k'a lajɛ transition n'o bɛ faranjɔrɔ fanga ko fɔ i n'a fɔ i k'a dɔn communauté internationale diɲɛma y'a bila sira min kan k'a ka lajɛ i k'a dɔn fɛɛrɛ ka kɛ télé la négociation ani fɛn caman ka kɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn anw ka transition ko dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min parce que kama a ko n'i ye ɲɔrɔ bu ye n'i y'ale ɲininka ale kɔni hakili k'a fɔ anw ka sini ɲɛsigi anw ka diɲɛlatigɛ ani anw yɛrɛ ka taabolo a tɛ maa wɛrɛ bolo koyi a bɛ anw yɛrɛ dama a bɛ anw de bolo yan wa a bɛ anw de ni ɲɔgɔn cɛ ko waati dɔ kuma sera an k'an jɔ an jɔyɔrɔ an yɛrɛ ka an yɛrɛ ta baara ten sa waati bɛɛ dɔ de bɛna dicté préparé kɛ anw kunna i k'a dɔn a n'a faute jugu baw f'an k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o bɛ se ka dabila cogo min a ko kuma ko ale b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka to ɲɔgɔn bolo i k'a dɔn an ka tugu maaw nɔfɛ min bɛ an ka sɔrɔsi ninnu ko fɔ yalisa i k'a dɔn olu bɛ se ka baara kɛ cogo min ka se ka jamana i k'a dɔn ka se k'u lakana bo yɛrɛ ka fɔ la a ko ka wuli ka jɔ kɛ ka kalataw bɛlɛbɛlɛ kɛ k'a ɲagami k'a doroso k'a don ɲɔgɔn na min i k'a dɔn i n'a fɔ k'a lajɛ dɔrɔn a ka d'u ye cogo min k'a kɛ ten yalisa ka sɔrɔsiw bɔ yen k'a di civiliw ma ko kɔni ko n'o ma kɛ gɛlɛya ye k'a tɛna kɛ nɔgɔya ye i k'a dɔn Mali bolo si wɛrɛ bɛ i k'a dɔn kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye Buya Hayidara yafama i ni tiɲɛni ka jumɛn si wɛrɛ tɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye a ci wɛrɛ b'a la kɛ ne ko n ko ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye sɛsi ni diɲɛ kɛ i b'o fɔ ne ka yafa deli ka yafa deli kuma in na ayiwa a kuma yafama n jo t'a la n jo t'a la wala Buya Hayidara a ko i k'a dɔn o de siratigɛ la min ye sɔrɔsiw ye a y'a jira k'a fɔ mɔdenw minnu kɔni an kan k'an cɛsiri u nɔfɛ a ko kumana sa ko nous devons les soutenir an kan k'u dɛmɛ min ye i k'a dɔn ka condition sigi sen kan condition minnu bɛ se k'a to u bɛ se ka i k'a dɔn Mali fan 14 bɛɛ k'o bɛɛ minɛ k'o kɛ anw ta ye lakana ka boli i k'a dɔn Mali fan 14 bɛɛ fɛ a ko de kama ale bɛ welewele da kɛ welewele da min kɔnɔna na ale bolo transition fanga a ka taa san 2 fo san 3 jate min bɛ se k'a to i k'a dɔn baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a ko Mali ni a basigira ka ko bɛɛ nɔgɔya waati min kalataw ka organiser o bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ di politique maaw ma min bɛ se k'a to i k'a dɔn kow bɛ se ka ɲɛ cogo min yɔrɔ bu ye serifukɛ ale kuma ka don a ko bɔlen kɔ min ye i k'a dɔn ko k'a lajɛ min ye i k'a dɔn sanga ni waati kɔnɔni bɛ si politique maaw de ma jamana bɛ taabolo min kan n'a lajɛra k'a dilan ka ɲɛ hali gɛlɛya sugu dɔw bɛ yen ni an ɲɛ b'u la
gɛlɛya ninnu a bɛ k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ban pewu il faut donc souligner avec intérêt que n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ k'a dɔn k'an ka sinsin a kan k'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn diinɛma tɔw n'olu kɔni sinsinna kosɛbɛ n'o ye y'a fɔ cogo min a ka ca Ala fɛ maliyɛnden caman bɛ yen an bɛɛ bɛ tugu a bɛ k'a d'u nɔfɛ wa ɲinifɛn ye min ye a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye sabu min ye transition ye dɔ ka fara a kan o min ɲinitɔ don a bɛ k'a dɔn o bɛ kɛ dɛrɛ ko kuma bi ɲɔrɔ sirifukɛ Ashrafu Sharafa Buya Haidara a bɛ k'a dɔn hakilina min b'a la o de ye k'a fɔ dɔ ka fara a bɛ k'a dɔn farajɔrɔ fanga kan. Ayiwa on change pas quand même une équipe qui gagne. Gagner ko tɛ o problème ye min ye dɔrɔn waati bɛɛ ka précipitation kɔnɔna na ka kalata organiser ka na a bɛ taa wolo min na o de ye gosili ye tuguni coup d'état a bɛ taa wolo la dɛ donc an ka temps ta an yɛrɛ bolo ka an ka temps ta an k'an ka fɛnw labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ suratikɛ min nalen filɛ ni dugu wuli Asimi dugu jumɛn mɔgɔ don dɛ Kucalaka tɛ de Kucalaka don ni ma fɔ Kucalaka don an ka nɛgɛ haya in n bɛ taa a ka dɔ di yan n d'i ma nɛgɛ haya o tɛ sɔrɔ sa a kɔni bɛ cogo min na a bɛ nɛgɛya a b'a la ne yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ne cɛ kelen de bɛ yen. Bɔn n bɛna mun f'i ɲɛna sisan ni m'o ɲini ka a ma ɲi nin ko in bɛ cogo min na sisan jamana bɛ cogo min na n'an ma bugɔbali ani nɛgɛya ɲini ne ma a bɛ kɛ baara ye dɛ. An tɛ se karamɔgɔ Madu ma. Madu Jara tiɲɛ yɛrɛ la Madu Jara ni Sabute ya u k'a ko lajɛ u ka an nɛgɛya ala kile Sabute de awɔ général u ka an nɛgɛya ni karamɔgɔ Madu Jara ko ka Madu k'a sama si fɛ k'a salo bɔnbɔn si fɛ a banna ale don dɛ ayi a bɛ nin ko ɲɛɲini n ko an k'a ɲɛɲini mais u b'a kɛ fɔlɔ de la ne b'a essayer dɛ abada ka kɛ ne fɔlɔ cogo di e b'a essayer cogo di n ko a bɛ dabɛlɛ kɔrɔ de la n'u y'a siri la fɔlɔ ni ne n'o jaabi kɛra y'a ɲɛma i bɛ ka hakili jigin ko kɔrɔla nin ye tan ko sa aramu cɛkɔrɔba dɔ tun b'an ka yɔrɔ la ko nɛgɛya b'a bolo ko ka nɛgɛya ko ka essayer saga la fɔlɔ taara fo kulu sanfɛ ka sɛbɛn in ka siri saga la marifa y'o mun wolo ko tugudu ani saga k'i da a si ma kɔrɔ de si a ye cɛkɔrɔba kisira ala farala hali si a y'a ɲɛma a man di a ma nɔgɔ n ko a tɛ sɔrɔ a caman de b'a fɔ ko ayi k'a tɛ essayer n'a tɛ essayer o ka taa essayer la surakaw min ye rebelle ninnu fɔ a bɛ essayer de a b'a essayer o de ka ɲi n bɛna tila ka maa kelen f'i ye n'a y'a kɔnɔ jɛ i ye aramu a b'a bolo nɛgɛya aramu filɛ ka cɛ nin f'i ye a bɔn a yɛrɛ ma ja i la koyi a bɛ jalakɔrɔ di yan subugu walahi n bɛ ka cɛ f'i ye a b'a bolo nɛgɛhaya a b'a bolo a ti don n'a donna a b'i kuma bɔ sale o kuma bɔli nafa jumɛn bɛ se ma i ka ko filɛ nin ta ye o ka cɛ f'i ye sale ko kuma bɔli jumɛn bɛ yen tuguni n ka cɛ nin ne hakili la n ko a ti don kɔnɔ a bɛ fɔ n ti kuma bɔ lara o kuma bɔ n'a bɛ kɔnɔ a b'a bolo n b'o fɔ nka k'a fɔ ka a fɛ n'a ka ti kuma bɔ o bɛɛ ka bɔ ala tubabu kan jan ye dɛ n'a kɔni b'a bolo an bɛ tila ka jɔ a ye an bɛ taa lajɛ an ka nɛgɛya dɛ n'an ma nɛgɛya nin ko bɛ cogo min na sisan ne ye jamana ɲɛmaa ye ka muru da o kan na anw ta tɛ tɛmɛ i ka taa ye a kɔni sisan b'a sɔrɔ i bɛ furu kɔnɔ a bɛ Gawusu aw tulo bɛ Nura FM de kunkan na ka se laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 awɔ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi an ka kokɔrɔw bɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn bete jamana in a dogodogoni ɲɛ dɔw bɛ yen maaw bɛ yen minnu tɛ kuma u tɛ se maa ma u tɛ maa tɔɲɔ u tɛ kuma i fɛ u ka sira tɛ ko la nka tubabuw b'olu de wele ko intouchable olu camanba de olu tonnen bɛ Maliba in kɔnɔ aw bɛ fɛn kelen min nɔfɛ dɔrɔn su ma hali bɛrɛ tɛ ayi u bonya dɔrɔn b'a k'i ye hali bɛrɛ tɛ fisa biri la dɔw yɛrɛ b'a k'i ye dɔrɔn taa a banna o caman bɛ Mali la yan caman a bɛ yan dɛ wa ɲɛ b'a la n bɛ min f'i ye i bɛ don so ŋɔni Segubani dɔn wa Seguba ni Seguba Tarawele tɛ yan Jurufɔ Segu Seguba ni ye tariku min fɔ anw ye Gawusu Kalilu Berete ala ni a b'i di ala k'a da yɔrɔ nɛma a ka dɔnniya sɔrɔla tan dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ɲumanya a kɛra ten maga
Sugban y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ Sugban de y'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ de y'a d'a ma wa wulibali don dɛ wa o y'a yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya di awɔ a ka ɲuman in nana tan de o tuma Ala k'an ni sababu bɛn Gawusu i b'a lajɛ k'an bila sugu la sɔɔni ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka jɛ ye.